o kunnafoni fɔlɔ ye jumɛn ye o don n y'a fɔ yan n ko min ye Burkina président ye Ibrahim Traoré a ye maramafɛn baden de san o maramafɛn sannen ni bi cɛ o ye terroriste hakɛ min faga an bɛna o dalilu di aw ma n'an bɔra yen nɔ min ye CEDEAO ye o y'u ka délégation bila ka taa Niger Abdramane Tchani n'o ye Niger président kura ye a ye kuma min don u tuloden kɔnɔ CEDEAO ka délégation min taara a ye kuma min don u tuloden kɔnɔ an bɛna o fana lakali ni waati ma ta an tɛgɛ ma Mohamed Ali Bacile ye video min kɛ an bɛ tila k'a k'a la tuguni ka ɲini an ka faamaw fɛ u ka Bacile interpeller ka wele k'a ɲininka dugu jumɛn de la don o don ni mɔgɔ 150 tun bɛ ka sa dugu min na mɔgɔ 150 tun bɛ ka sa dugu min na Bacile ka dalilu di a ma en tant que ancien ministre de la justice droit b'i bolo ka taa plainte don i y'a faamuya b'a la walima ka taa ɲɛfɔ an ka mɔgɔw ye nin dugu min filɛ nin don o don mɔgɔ 150 bɛ ka sa ye pourquoi anw ka faamaw ma taa ye o droit bɛ Bacile bolo ka taa o plainte don an ka mɔgɔ fɛ mais Bacile ma nin si kɛ an b'a ɲini an ka kiiritigɛlaw fɛ an bɛ fɛ ka tiɲɛ de dɔn Bacile ye nin kuma fɔ ka da kun jumɛn de kan an bɛ fɛ k'o dɔn ni waati ma ta an tɛgɛ ma min ye Buba Fane di Buba Sumaworo n y'a bila kelenna kuma la ne y'a fɔ dɛ n ko anw da ye marifakisɛ de ye n'an y'a ɲɛsin ma a bɛ bo tigɛ k'i faga ka bɔ diɲɛ kɔnɔ a depuis an ye Buba cancan a bɛ yɛrɛ ɲɛfɔ la kɛ n ye du 100 jɔ n ye wari don Mali kɛsi kɔnɔ a donna ta kumakan bɛ yan an bɛ n'o de k'a la ne y'a fɔ yan ni n b'i bila yɔrɔ n ka cɛ bilahi i bɛ kulusi bila ka duloki bila i y'a faamuya b'a la i julankolon bɛ tagama Faransi yan n'an y'a nɔrɔ i la n ka cɛ an b'i faga de ka bɔ diɲɛ kɔnɔ ne balimaw kunnafoni fɔlɔfɔlɔ ye min ye o ye min ye CEDEAO olu de y'u ka délégation bila ka taa Niger ko ka taa négociation kɛ i y'a faamuya b'a la walasa bɛn bɛ se ka na cogo min na CEDEAO farala ɲɔgɔn kan o ye mɔgɔ min bila k'a ka taa négociation kɛ o ye Nigeria président kɔrɔ de Botume min remplacer Nigeria président kɔrɔ i y'a faamuya b'a la o y'o de bila ka taa ko ka taa kuma ɲɔgɔnya kɛ i y'a faamuya b'a la CEDEAO ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ Bazoum bɛ se ka bila cogo min na Nigeria président kɔrɔ taara i y'a faamuya b'a la k'a bɛ taa négociation kɛ min ye Abdramane Tchani i y'a faamuya b'a la Niger président kura min bɛ transition kun na bi a ye kuma min don o tulo kɔnɔ an bɛ n'o de lakali CEDEAO ka délégation taara Niger kɔnɔ u ka kuma fɔlɔ kɛra min ye i y'a faamuya b'a la ko bɛ fɛ Bazoum ka bila Abdramane Tchani min ye transition ɲɛmɔgɔ ye a ko u bɛ se ka kuma fɛn bɛɛ kan fo Bazoum bilali i y'a faamuya b'a la CEDEAO bɛ se ka kuma fɛn bɛɛ kan fo Bazoum bilali o kɔni o tɔgɔ t'a la o kuma yɛrɛ tɛ yen Abdramane Tchani min bɛ Niger kunna bi a ye CEDEAO mɔgɔw jaabi ni nin de ye CEDEAO mɔgɔw ko k'u b'a ɲini a fɛ i y'a faamuya b'a la k'a ka Bazoum bila a ko CEDEAO bɛ se ka kuma fɛn bɛɛ kan fo Bazoum bilali o tɔgɔ t'a la i y'a faamu Bazoum tɛna bila fo ka diɲɛ dugukolo meleke parce que a ye Niger ci ka Nigériens faga ka Niger danbe bɔ a la olu ka constitution kɔnɔ ne jamana danbe bɔ a la i kan k'i si de kɛ kaso la ko CEDEAO bɛ se ka na ni hakilina wɛrɛ ye o bɛ se ka na ni ko wɛrɛ ye négociation bɛ kɛ min kan mais min ye Bazoum bilali ye ko kuma tɛ diɲɛ kɔnɔ Bazoum b'a si kɛ kaso de la condamné jusqu'à la mort o de fɔra CEDEAO ka cidenw ye CEDEAO ka délégation ye n'a b'u hakili la ko Bazoum bɛ bila ko Bazoum tɛ bila dɛ Niger président de bɛ ka nin don CEDEAO mɔgɔw tulo kɔnɔ kuma filanan i y'a faamuya b'a la ko Abdramane Tchani kuma filanan ko CEDEAO mɔgɔw ye sanction min da Niger kan k'o k'a lajɛ u ka baara kɛ tiɲɛ kan n'i y'a jateminɛ CEDEAO ka sanction kan ka kɛ fɛn min ye o ye de ni coup d'état kɛra jamana min kɔnɔ marifa man ka don yen tuguni o de bɛ CEDEAO mɔgɔw ka constitution kɔnɔ o de y'u ka droit ye mais Abdramane Tchani ko k'u ma baara kɛ tiɲɛ kan fura tɛ ka don Niger kɔnɔ bi mɔgɔ caman bɛ ka sa dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ dumuni tɛ ka don or que u tɛ CEDEAO sariya kɔnɔ k'u ka essayer i y'a faamuya b'a la u ka baara kɛ tiɲɛ kan u ka baara kɛ ni CEDEAO ka constitution ye i y'a faamuya min ye fura ye u ka fura bila a ka don min ye dumuni ye u ka dumuni bila a ka don
y'a faamuya bala mais nko billahi fɛn bɛ yɛlɛ nin CEDEAO in na ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ fɛn min yɛrɛ t'u ka constitution kɔnɔ fɛn min t'u ka sariya kɔnɔ walasa ka plaisir kɛ faransi ye walasa y'a faamuya bala an bɛ se ka segin an kɔfɛ cogo min na ka faransi jɔn bila an ka jamana kun na cogo min na o sanction kolonden ninnu de bɛ ta ka da an kun CEDEAO ka texte tɛ yen u ka sariya si tɛ yen y'a faamuya bala min b'a yira k'a fɔ ko fura ko bɛ bali ka don jamana kɔnɔ ko ni coup d'état kɛra jamana min kɔnɔ ko fura tɛ don a t'u ka sariya si kɔnɔ mais o ye Niger bali fura la o ye siraw datugu ko balo kana don or que u ka sariya si ma nin fɔ mais n'an bɛ taa an bɛ se aw bɛ k'aw yɛrɛ mago sa aw bɛ k'aw nɛgɛ bɔ Afrique population bɛɛ de la le CEDEAO aw kɛra komi ɲuguntan fɛn aw kɛra komi samiya bo mais an tɛ segin kɔfɛ foyi t'an bɔ nin sira in kan foyi t'a to n'an bɛ Bazoum bila i y'a faamuya wala foyi t'a to n'an bɛ Bazoum bila kuma sabanan kɛra min ye hakilina sabanan kɛra min ye Abdraman comment ça s'appelle CEDEAO mɔgɔw fɛ u ka hakilina sabanan kɛra min ye ko u taara Bazoum lajɛ ko a bɛ so min kɔnɔ ko courant tɛ yen i y'a faamuya bala ko Abdraman Tchani n'o ye Niger président ye ko a ka essayer ka courant don Bazoum ka so kɔnɔ a ka jaabi kɛra min ye ko Niger fantan ni faama ni bɛɛ ye courant sɔrɔ waati min na ko courant bɛ sɔrɔ ka don Bazoum ka so kɔnɔ n'an bɛ taa an bɛ se nka cɛ mɔgɔ minnu bɛ Mali kunna Burkina kunna Niger kunna Guinée kunna sentiment tɛ olu ka ko la olu bɛ population fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan jamana kɔnɔdenw ka lafiya olu b'o de fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan CEDEAO mɔgɔw ka laɲini sabanan k'olu taara Bazoum lajɛ k'a bɛ so min kɔnɔ ko courant tɛ yen ko Abdraman Tchani n'o ye Niger transition président kura ye k'a ka essayer ko ka courant don Bazoum ka so kɔnɔ a ko k'a tɛ courant don bi a tɛ courant don sini ni Bazoum bɛ sa a bɛ sa de n'a bɛ toli a bɛ toli n'a bɛ mɔ ye a bɛ mɔ ye i y'a faamuya bala n'a bɛ sa dibi la k'a bɛ sa ye parce que gɛlɛya min bɛ Niger kan cɛ m'a lase Niger ma muso m'a lase Niger ma Bazoum de y'a lase Niger ma en tant que Niger fantan ni faama bɛɛ ma courant sɔrɔ courant tɛ don Bazoum ka so kɔnɔ a ye nin ci de don CEDEAO mɔgɔw ka délégation da kɔnɔ k'u ka taa lase CEDEAO président jugusago in ma n'o ye Botumuni ye i y'a faamuya b'a la ko CEDEAO délégation min taara Niger k'u ka taa nin ci de lase comment ça s'appelle Botumu ma CEDEAO délégation o seginna ka taa i y'a faamuya b'a la ka taa nin ci de lase comment ça s'appelle Botumuni CEDEAO pititi patata ɲama-ɲama n'a fufalaki ninnu bɛɛ ma ko min ye Niger président ye n'o ye Abdraman Tchani k'a tɛ Bazoum bila bi Bazoum bilali ko kuma tɛ yen i y'a faamuya filanan o ye fura tigɛ Niger la ka balo tigɛ Niger la k'u k'a essayer u ka balo bila u ka fura bila parce que a tɛ CEDEAO ka constitution kɔnɔ ka fura tigɛ hadamadenw na ka balo tigɛ hadamadenw na a tɛ CEDEAO sariya si kɔnɔ n'u m'a essayer ka fura ni fɛnw bila ka don Niger kɔnɔ ko olu bɛ bɔ CEDEAO la hakilina sabanan ko olu taara CEDEAO mɔgɔw k'olu taara Bazoum fo k'o y'a sɔrɔ k'a bɛ dibi la ko Niger président ka essayer k'a ka courant di Bazoum ma ko k'a tɛ courant di Bazoum ma bi a tɛ courant di Bazoum ma sini ni Nigeria fantan bɛɛ lajɛlen ye courant sɔrɔ waati min na a bɛ sɔrɔ ka courant di Bazoum ma cɛ ka kɛ cɛ ye saya don balo tɛ yen i siranna i bɛ sa i tɛ ɲɛ bɔ min cɛli ko a cɛ i ka lafiya nin kafiri ninnu kan ka jɔ poto de la k'u bɛɛ tire k'u bɛɛ faga président kolonden fɛn fɛn ye Afrique mara ka Afrique danbe bɔ a la ni bolodar'u kan bi u bɛɛ kan ka minɛ de k'u kan tigɛ bɛɛ ɲɛna Bazoum ka so yɛrɛ kɔnɔ wari hakɛ min sɔrɔla c'est des milliards waati min na courant tɛ Niger waati min na Niger population bɛ ka sa terroriste bolo i y'a faamuya la Bazoum ka so u taara wari mugu de sɔrɔ a ka bon hakili ma bi la a tɛ ku TGV kɔnɔ wari mugu dolari b'a la euro b'a la CFA b'a la sanu c'est que u taara fɛn bɛɛ sɔrɔ Bazoum ka so kɔnɔ kɔngɔ t'a la minɔgɔ t'a la ka wari cɛ dɔrɔn ka taa bloquer kɛrɛfɛ n ko ninnu ye banabagatɔ denw de ye ka bi la fo t'u kunkolo kɔnɔ ne faribo tɛ foyi tɛ ninnu kunkolo de kɔnɔ ne faribo u y'a suɲa ka taa bila banque mondiale la k'a suɲa ka bila dugukolo duguma ka tila k'a suɲa ka bila u ka so kɔnɔnaw la i b'a la kali k'a fɔ ala y'a to sanfɛ de ka lɛtiri ci olu ma k'u tɛ sa Tchani ko k'a t'a bila bi k'a t'a bila sini n'a bɛ kɛ min a bɛ k'a ye ni CEDEAO bɛ se ka min kɛ k'u k'a kɛ Niger jɔlen bɛ Bazoum tɛ bila bi a tɛ bila sini mɔgɔ minnu bɛ fanga la fana u tɛ taa parce que africain bɛɛ b'u kɔ Mali b'u kɔ Niger comment ça s'appelle Burkina b'u kɔ comment ça s'appelle Guinée b'u kɔ bɛɛ lajɛlen bɛ Niger ka nin fanga kɔ
an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Burkina sɔrɔdasiw ye baaraba min kɛ an bɛ n'o fana yira u la jadisi terroriste 500 ni kɔ terroriste 500 ani kɔ i y'a faamuya b'a la Burkina y'a bɛɛ faga n'an bɛ taa an bɛ se i y'a faamuya b'a la dɔrɔgu minadenw ani jɔndenw ala jugu k'a feere bɔnɛma wolo aw yɛrɛ b'a dɔn k'a bɛ taa ko min kɛ aw segintɔla tɛ n'aw taara k'a bɛ taa mɔgɔw de faga Burkina kɔnɔ bi walima Mali kɔnɔ bi walima Niger kɔnɔ bi a segintɔla tɛ parce que caméra de surveillance bɛ anw bolo sanfɛ an ɲɛ bɛ dugukolo sanfɛla bɛɛ la hali ɲɛbɛrɛ tɛmɛtɔla an ɲɛ b'a la dumɔgɔ bolitɔla an ɲɛ b'a la i y'a faamuya b'a la mɛnɛmɛnɛ dontɔla wo kɔnɔ an ɲɛ b'a la basa yɛlɛtɔla yiri sanfɛ an ɲɛ b'a la foyi tɛ se ka tɛmɛ an ɲinɛ ma an ka service de renseignement b'a sen ka su ni tile mais ni danga bɛ mɔgɔ kɔ i y'a faamuya b'a la a bɛ taa yɛrɛ di a fagabaga ma ni danga bɛ sɛ kɔ a bɛ don murujago de la u y'u tugura ɲɔgɔn kɔ k'o bɛ taa Burkina dugu dɔ attaquer terroriste 500 ani kɔ o bɛ moto la dɔrɔni bɛ sanfɛ a ɲɛ b'u la a y'a lajɛ dɛ a ye tasuma kami jugu bɛɛ kan k'u bɛɛ faga n'an bɛ taa an bɛ se voilà a image filɛ. Sur la base de renseignements, des missions de reconnaissance aérienne ont permis de détecter aussi dans le Sahel plus de 500 terroristes sur plusieurs pick-up et plus de 200 motos répartis en groupes importants dans la ville. Après observation, les vecteurs aériens des forces armées nationales vont détecter une rencontre où plus d'une centaine sont regroupés sous des arbres. C'est le moment choisi pour déclencher des frappes de précision. Les rescapés et les autres groupes se réfugient immédiatement sous les arbres pour se soustraire des vues aériennes. Un pick-up, soigneusement camouflé avec des personnels sous un arbre, sera frappé avec succès par un deuxième missile. Les autres groupes prennent la fuite par le nord-est, direction Gontourou-Meunier. Ils sont vite rattrapés dans la forêt et frappés intensément jusqu'à destruction totale des moyens majors ainsi que le maximum de personnel. Les opérations se poursuivent. Voilà, ne balimaw terroriste 500 ani kɔ olu de tugura ɲɔgɔn kɔ k'o bɛ taa Burkina dugu dɔ attaquer caméra de surveillance bɛ sanfɛ drone bɛ sanfɛ a ɲɛ b'u natɔla la u ma kuma u fɛ abada f'u ye ɲɔgɔn dalajɛ sokolon dɔ kɔnɔ i y'a faamuya b'a la a sɔrɔla ka bɔmu jigin u kan minnu sara o yɔrɔ la olu sara ye minnu ko k'u bɛ boli i y'a faamuya b'a la u y'a jigin olu fana kan k'olu faga a dɔw bolila ka t'u yɛrɛ di sɔrɔdasiw ma dɔw bolila ka taa sa dugu kɔnɔ dɔw sanfɛ 500 ni kɔ in foyi ma bɔ a la sataw sara ɲɛnamaw fana minɛna 500 ani kɔ ka bɛɛ faga n'an taara nin tacogo la jɔn de bɛ ban dimi bɛ jɔ don de la mɛ n'a fɔra nin banabagatɔ ni nin dɔrɔguminaden ninnu ye ko foyi tɛ se Mali ni Burkina la bi a tɛ don u kunkolo kɔnɔ wari bɛ di e ma i y'a faamuya b'a la k'i k'a tɔnɔ de dun wari bɛ di e ma k'i k'i diya de mɛ wari bɛ d'e ma e bɛ t'i yɛrɛ faga wari yɛrɛ nafa ye mun ye n'i y'a sɔrɔ i k'i diya walima i ka baara kɛ i y'a faamuya ka wari sɔrɔ k'i diya mɛ aw bɛ taa baara min kɛ segin tɛ yen drone b'an bolo sanfɛ a tɛ segin a bɛ se ka san kelen kɛ sanfɛ ji tɛ d'a ma to tɛ d'a ma batiri tɛ décharger courant tɛ foyi foyi a bɛ sanfɛ caméra ɲɛ ka di ka tɛmɛ i y'a faamuya b'a la fɛn bɛɛ kan caméra drone min bɛ sanfɛ caméra miseli hali n'a binna cɛncɛn de kɔnɔ i y'a faamuya b'a la a b'a ye u farala ɲɔgɔn kan 500 et quelques terroristes i y'a faamuya b'a la drone bɛ sanfɛ sɔrɔdasiw y'u lamini sɔrɔdasiw y'u bila camancɛ la en cas ni bɔmu ma min sɔrɔ ni min ko k'a bɛ boli i bɛ taa i yɛrɛ ci sɔrɔdasiw tɛgɛ kɔnɔ a bɛɛ minɛna 500 et quelques MINUSMA tagatɔ min filɛ nin man tɛ kɛ
y'a faamuya o bɛ dɔrɔgu de di denmisɛnninw ma y'a faamuya balo ka marifa ta o ka taa dimi don anw na mɛ o tɛ se ka kɛ tuguni an b'a fɔ burukina armée ye ko u ni ce u ni baraji hali bi u jɔlen ka to y'a faamuya bala ka jamanaw kuma bɔ 500 et quelques mɔgɔ 500 ni kɔ y'a faamuya bala burukinabew y'a bɛɛ faga kun k'a bɛɛ daji k'a bɛɛ kunkolo zɛmɛ dayɛlɛ dugaw ye mɔgɔ sogo dun fo ka dɛsɛ y'a faamuya ɲinɛw ye mɔgɔ sogo dun fo k'u kɔnɔ boli han n'i taara kungo kɔnɔ zɛmɛ kɛnɛ bɔlen bɛ a ka bon hakili ma burukina kɔnɔ ye n y'a fɔ yan ko Ibrahim Traoré minɛn minnu san o don bila a b'aw bɛɛ kun ci k'aw da fara n y'a fɔ o don ka video kɔnɔ n ko minɛn minnu sanna o don u b'a bɛɛ kun ci k'aw da fara terrorisiw ka tugu ɲɔgɔn kɔ on dirait k'an bɛ Buwa tile de la walima an bɛ Blaise tile de la mɔgɔ 500 ni kɔ a bɛɛ falen dɔrɔgu la si ɲɛ tɛ ko la a bɛɛ si banna ka tugu ɲɔgɔn kɔ si bantɔw ka tugu ɲɔgɔn kɔ k'olu bɛ taa Burukina attaquer caméra bɛ sanfɛ drone bɛ sanfɛ u ma kuma u fɛ u y'u bila camancɛ de la avion min bɛ sanfɛ a bɛ ka jigin o kan minnu bɛ ka boli sɔrɔdasiw bɛ k'u ɲɛnamaw minɛ a si ma bɔ a la mɔgɔ si ma hali u ka moto foyi ma bɔ a la a bɛɛ minɛna a bɛɛ marifa fɛn fɛn tun b'u bolo a bɛɛ minɛna ala ka barika don tiɲɛ la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ i y'a faamuya b'a la an bɛ na comment ça s'appelle Mohamed Ali Bacili an bɛ na Bacili kumakan k'a la tuguni an bɛ fɛ ka ko in tiɲɛ de dɔn mɔgɔ 150 i y'a faamuya b'a la ko Tombouctou i y'a faamuya b'a la ko dugu dɔ bɛ yen nɔ ko mɔgɔ 150 tun bɛ sa yen don o don mɔgɔ 150 e k'o jate san kɔnɔ a bɛ bɛn miliyɔn 3 de ma Mali kɛlɛ daminɛnen ni bi cɛ depuis 2012 kana bila bi la mɔgɔ miliyɔn 3 ma sa Mali kɔnɔ a ma sa mɔgɔ miliyɔn 3 ma sa hali a ma kɛ Rwanda kɛlɛ kɛra population ye marifa ta ɲɔgɔn kama ka ɲɔgɔn faga sata bɛɛ bɛnna 1 miliyɔn de ma i y'a faamuya b'a la Libi bɛɛ cira sata bɛɛ bɛnna 1 miliyɔn de ma mais Mali terroriste kɛlɛni dɔrɔn tellement que haine bɛ Bacili la a taara kun fara kogo kun ko dɔ y'ale wele i y'a faamuya b'a la ko olu bɛ dugu min na ko ni mɔgɔ ma sa tile kɔnɔ k'o ye mɔgɔ 150 ye an bɛ fɛ an ka kiiritigɛlaw ka Bacili wele mɔgɔ min ye Bacili wele ka nin kuma fɔ a ye a ka na n'a dalu ye n'a ma na ni preuve ye ale yɛrɛ bɛ minɛ Bacili bɛ minɛ i y'a faamuya b'a la ni cɛkɔrɔba dati bannen ninnu n'u bɛ fɛ ka nkalon tigɛ walima ni dimi b'u la n'u ma ta i y'a faamuya b'a la n'u ma ta k'u bila service dɔ la n'u da tɛ fanga baara la tuguni o bɛ nin juguya de ta ka jamana sɛgɛrɛ jamana kuntigiw k'an ka sɔrɔdasiw lagosi k'an bɛɛ lajɛlen lagosi k'an ka baara bɛɛ kɛ fu ye k'a kɛ i n'a fɔ komi Mali armée yɛrɛ tɛ baara la tuguni o sen sirilen don u bolo sirilen don u ɲɛ tɛ ko la terrorisiw bɛ ka taa Mali bɛɛ jɛni don o don mɔgɔ 150 san kɔnɔ a bɛ bɛn mɔgɔ miliyɔn 3 de ma o bɛɛ bɛ se ka sa Mali kɔnɔ k'an ka sɔrɔdasiw to yen wa o bɛɛ bɛ se ka sa ka nin minɛn in to an bolo wa Bacili ye nkalon fin a y'o de tigɛ bilahi don o don mɔgɔ 150 o la i b'a ta Kidali fo Segu sisan b'a sɔrɔ a mɔgɔ bɛɛ banna mɔgɔ t'o kɔnɔ tuguni mɔgɔ 150 don o don san kɔnɔ a bɛ bɛn 3 millions personnes de ma sisan b'a sɔrɔ Kidali mɔgɔ bɛɛ sara ka ban Tombouctou mɔgɔ bɛɛ sara ka ban Moti mɔgɔ bɛɛ sara ka ban Segu mɔgɔ bɛɛ sara ka ban i y'a faamuya b'a la Bamako mɔgɔw de bɛ yen mais danga min b'i kɔ a bɛ ku i la n y'a f'i ye k'i da bɔ nin ko in na i k'i ka passion ta i ka taa retraite la hali bilakɔrɔ ka bɔgɔ tɛ kalifa aw la tuguni aw de ye jamana in ci waati min na mara tun bɛ aw bolo a ye terrorisiw bila Faransi ka mɔgɔ kelen nɔfɛ waati min na mara tun bɛ aw bolo aw ma zon minɛ ka don kaso la waati min na mara tun bɛ aw bolo a taara fantanw ka duw ci o hakɛ ni o ɲama ni o tɔɔrɔ n'o danga o de bɛ e Bacili nɔfɛ bilahi i bɛna t'i kun fara kogo kun ni bɔrɔ don n'i kunkolo la ni sen ni ma e b'i si tɔɔni kɛ kaso la san 10 tɛ san 15 tɛ ni sɔrɔdasi ninnu man'u tɛgɛ da u bɛ k'i to i ka panpan i ka erreur kɛ déjà n'i filɛ ka erreur kɛ an b'a kumakan k'a la tuguni mɔgɔw kana taa fɔ k'an ta bɛ se bɛɛ ma cɛkɔrɔba nkalontigɛla kalabanci n ko fanga ka di ninnu ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan i b'a lakali k'a fɔ k'u tɛ sa hadamaden dun fana kuma fɛn fɛn bɛ bɔ i da kɔnɔ sini lahara jɔn don i bɛ taa ɲininka kuma fɛn fɛn bɛ bɔ i da kɔnɔ lahara jɔn don i bɛ taa ɲininka kuma la mais ninnu tɛ ala dɔn u tɛ kira dɔn u tɛ miiri saya la fanga de y'u ka arijinɛ ye fanga de y'u ka fɛn bɛɛ ye i cɛkɔrɔba sen b'i sa denkɛ ta la nkalonba tigɛ la nkalonfin tigɛ la i b'a sɔrɔ hali mɔgɔ yɛrɛ m'a wele parce que a bɛ nkalon tigɛ a ye dɔ ye ne wele k'a to Tombouctou jɔn de y'i wele mɔgɔ ye e wele k'a to Tombouctou k'a fɔ nin dugu in bɛ don o don mɔgɔ 150 bɛ sa e ma bɔ k'o fɔ jamana kɔnɔdenw ye yanni olu ka sa e ma se an ka faamaw ma i y'a faamu e ma se an ka sɔrɔdasiw ma e ma nin fɔ mɔgɔ si ye e y'an ka mɔgɔw to olu ka sa
Biko ebe no kuma fo. Mais c'était une honte. Ni sariya be Mali kono Bathily kanga mine ka do kaso la Bathily kanga wele ka nyinga. Mo kameni biduru tumbe sa dugu mina dongo akana na dalu ni dalu maso ka mine ka do kaso la. Chokolo bayata la foita la bunya te shije bunya ikewale de. Comme fanga ko fa be awla billahi abe do kaso la. Abeta ka fanga to ke kaso la. Abeta ya fami abeta kaso la don bo cheno comme fanga ko fa de bawla billahi ka janati ka to na abeta ke kaso la. Anga chokoroba galon tigala meri bali tashi bali ala jugu kafiri anga lame. Kanga surasu ga barake fuye. Ni mwo kemeni biduru be samali kono. Oba ira kafo anga surasu har lashu kafsanuye. Oba ira kafo anga surasu har fufalaki kafsanu. Oba ira kafo arme erete mali kono. Ewa har prezante mali kono. Mali kera fufalaki de turodusu be kanadon ka mfaka kata. Dongo do mwo kemeni biduru ko be kasa. Tumbutu. Ya famia pala. San kono abe be mwo million sabadema. Har uranda o masa uranda. Har on yoro masa uranda. John Day Wole Kanukuma fo c'est qui t'a appelé? Le gros menteur. La honte, la déception totale. Jamana Tumbaboula ye muso toro duskasi Kumasulu, Barantanya, Kalambalia, Keneya Balia, Ya Famia Bala, La Kanabalia, Ayen Beso Outlela. Bi ebeni joka galomba tike anga choroba la mere. Billahi ni critique la mawuli nu nafa ambe jigi critique la wera ka. Bi kopi ibseka fo. Ibseka fo. Mali chira masene ka dugu kona masenga bulondala no te Mali chira de. Dugu kona masenga bulondala ko sino ko Mali. Ba la joie. Mali déjà ça c'était une faute grave. Bi ko Mali chira. Mali fan du monde chira. Ni Mali tun chira ebeti joni kono furu bani nyada be ko mi gon. Kati joko ebita discours kala yango. Ni Mali tun chira ebe miri kuma la bi. Ebe miri erronyo la bi. Ebe se kati dabara wa jama de ko ebe kuma ye. Depuis oro ay photographe ke ko bi ko Mali chira. Mali fan du monde chira. Ibe nana dablu yede. Heni de be. Nous ka jana tigɛ bɛɛ tun ye fanga de u ka jana tigɛ bɛɛ ye politique de n'u taara k'u bila place min na avion billet bɛ d'u ma gratuit V8 bɛ d'u ma gratuit climatiseur o tɛ sara courant tɛ sara foyi tɛ sara o tigɛlen min filɛ Bathily ninnu na bilahi u b'u t'u kun de fara kogo kun parce que u ɲɛ tɛ foyi la tuguni u t'a dɔn u bɛ min fɔ u t'a dɔn u bɛ min kɛ danga min b'aw kɔ a bɛ ku aw la déjà nin yɔrɔ faute grave Mali cira bi Mali fan jumɛn cira bi ka fisa ni kunu ye. Ni Mali tira be Bathily de ya ci parce que turonsu minena an ka sɔrɔsu fɛ ka taa di e Bathily ma k'i k'u minɛ k'u don kaso la e y'o turonsu ninnu bila olu turonsu ninnu ye mɔgɔ joli former olu turonsu ninnu ye denmisɛnnin joli sara k'u ka balimaw faga a ka ca dɛ e Bathily de tun bɛ t'i sigi Azawad ka réunion kɛnɛ kan Mali tilali ko kuma bɛ ka fɔ ye bo bɛ ka kɛ Mali drapeau kan Mali drapeau bɛ ka jeni Mali cili aw sen b'a la mais komi danga ni nari ni kara de bɛ aw kɔ aw tɛ se k'aw da fermer aw bɛ taa kaso la haka tɛmɛ an bɛ nin kɛlɛ kɛ walasa i ka t'i si tɔnin kɛ kaso la n ye nin ci procureur bɛɛ ma kunu n bɛ tila ka ministre de la justice ka numéro ɲini ka ca ma n'a y'a sɔrɔ kiiri ye bɛɛ de ta ye n'a y'a sɔrɔ la loi c'est pour tout le monde o bɛ Bathily ɲininka n'u ma Bathily ɲininka o kɔrɔ ko y'a faamuya b'a la fantan de bɛ minɛ ka don kaso la walima kiiri bɛ boli fantan de kan mɔgɔ 150 don o don Tombouctou mara la sisan n'o tun bɛ kɛ sisan bɛ mɔgɔ sɔrɔ yen. Walima o dugu mɔgɔ million 100 de bɛ yen n'o tɛ ka ban walima o dugu mɔgɔ milliard de bɛ yen n'a tɛ ka ban mɔgɔ 150 don o don o dugu mɔgɔ bɛɛ ma sa ka ban Tombouctou mɔgɔ bɛɛ ma ban Mopti mɔgɔ bɛɛ ma ban Sahel Sékou mɔgɔ bɛɛ banna mɔgɔ 150 don o don c'était une honte c'était une menteur c'était une manipulateur olu ma fanga sɔrɔ o bɛ fɛ jamana ka ci u ma fanga sɔrɔ o bɛ fɛ ni président ninnu ka sa u ma fanga sɔrɔ o bɛ fɛ jamana ka ɲagami u ma fanga sɔrɔ o bɛ fɛ ka jamana danbe bɔ a la. Mais n'an bɛ taa n bɛ se an ka cɛkɔrɔba jugu ka kuma lamɛn bilahi n bɛ ko da e ka garankɛ ma min da bagolo kan a lamɛn. Mali cira bi kuna sini ne ni dɔ kumana téléphone na k'ale ni dɔ kumana téléphone na a bɛ Tombouctou mara la k'a bɛ Tombouctou mara la a ko ma Bathily ye nin kuma mun fɔ ne a bɛ san 3 bɔ hakili b'a la k'a ko ale ma Bathily ye nin kuma in fɔ ne a bɛ san 3 bɔ hakili b'a kuma na wa n ko naamu n y'i mɛn k'ale ko naamu a ko Bathily ne bɛ yɔrɔ min na bi k'ale ko Bathily a bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ kalo 2 bɔ tile kɔnɔ a tɛ fɔ aw ka radio la ni mɔgɔ ma ta anw ka yɔrɔ la mɔgɔ 150 don tile 2 kɔnɔ ni mɔgɔ ma sa u ka yɔrɔ la fiyewu mɔgɔ 150 don
n'aw sigilen bɛ n'an b'a fɔ bamanankan na ko n'i ye duga ye mɔgɔ su kan k'a gɛlɛn n'o tɛ don dɔ la a bɛ taa sigi i ta kan n'a bɛ fɔ ko mɔgɔ 150 bɛ sa yen bi a y'aw kɛ. n'a fɔra ko an faw de kɛra nkalontigɛla ye nin cogo la denw bɛ kɛ cogo di an faw de kɛra ninnu ye n'i ye ninnu dɔgɔya sisan i ma lamɔ i ma mara walima ni kumana ninnu k'a cɛkɔrɔba don bonya tɛ si diya ye bonya ye kɛwale de ye dan bɛɛ kisɛ kelen tɛ ninnu na hɔrɔnya kɛnɛ kan pilasi nɔfɛ o bɛ sɔn ko bɛɛ ma mɛ e ka nin video in kunun y'a ci procureur bɛɛ ma n bɛna minisiri ka numéro ɲini ka ca ma n'o ye Mamadu Kasonke ye ni ko ma bɔ nin ko in na o b'a yira k'a fɔ Mali kɔnɔ la loi c'est pas pour tout le monde sariya bɛ boli fantanw de kan sinon ni sariya bɛ yen e kan ka wele nin tiɲɛ ka dɔn mɔgɔ min y'i wele ko mɔgɔ 150 bɛ sa Tombouctou o tigi ka minɛ a ka na ni preuve ye e min fana t'i jɔ jama la ka nin kuma sugu fɔ ka sɔrɔ i ma miiri e fana kan ka ɲangi ni sariya bɛ yen dɛ ni sariya bɛ yen mɛ danga min bi kɔ ne y'a fɔ e ye a mɛnna ko an tɛ fɛ k'i dɔgɔya an tɛ fɛ an ta ka s'i ma parce que i kɔrɔla i si jɛra i k'i dabɔ Mali ko la i ka taa retraite la i bɛ nin ye Afiriki dɔrɔn de cɛkɔrɔba bɛ kɔrɔ i y'a faamuya ni kusi ta a tɛ se ka bo minɛ o bɛɛ n'a ta wari ko fa b'a la jɔyɔrɔ ko fa b'a la climatiseur ko fa b'a la VUT ko fa b'a la i bɛ nin ye Afiriki dɔrɔn de n'i ye baara kɛ ka se fo retraite ma i kan k'i reposer de i ye wari minnu sɔrɔ k'olu dun lafiya la mɛ o tɛ Afiriki k'u to jɔyɔrɔ la u bɛ wari min sɔrɔ a bɛ di musow ma k'u to jɔyɔrɔ la u bɛ wari min sɔrɔ u bɛ bɛnja de kɛnɛ k'u to jɔyɔrɔ la o t'u ka avenir dilan abada u b'a bɛɛ don dulɔ ni fɛnw na wusigi ni fɛnw na mɛ kara min b'i kɔ a bɛ ku i la a bɛ nin yɔrɔnin tigɛ ka ci an ka ɲɛmɔgɔw ma ko an mago bɛ tiɲɛ la an bɛ fɛ sariya ka boli bɛɛ kan Bacili ye kuma min fɔ ni sariya y'a kɔn walima ni sariya ma kɔn an ka juges ka preuve yira aw na nin ye jamana kuma sulu Ivoiriens bɛ ka nin video ta bi ka jouer i y'a faamuya b'a la ko lakana tɛ Mali kɔnɔ ko an bɛ ka Alassane lagosi Ghanéens bɛ ka nin video in ta ka jouer bi ko an bɛ ka dɔ fɔ CEDEAO ma i y'a faamuya b'a la ko don o don ko Maliens bɛ ka sa mɔgɔ 150 Bacili ka nin video bɛ ka marcher fan bɛɛ fɛ CEDEAO mɔgɔ bɛ ka nin comment ça s'appelle MINUSMA mɔgɔ bɛ ka nin video in ta i y'a faamuya b'a la ka jouer ko an bɛ k'olu gɛn ko lakanabaliya ko ɲɔ bɛ ka ɲa Mali kɔnɔ n y'a fɔ aw ye ko nin ye cɛkɔrɔba nafigi de ye nin ye cɛkɔrɔba nafigi de ye a ka kuma yɛrɛ i t'a dɔn sansi min yɛrɛ b'a la a kan bɛ MINUSMA de ma wa a kan bɛ comment ça s'appelle SEMA mɔgɔw de ma wa a kan bɛ faransi parce que olu de tun bɛ Tombouctou an y'olu gɛn o don ba taara de Bacili m'a fɔ mɔgɔ 150 tun bɛ ka sa waati min na MINUSMA mɔgɔ tun bɛ yen Barkhane tun bɛ yen fɛnw tun bɛ yen Bacili ma kuma o don a ma nin ci lase an ka ɲɛmɔgɔ ma ko ni mɔgɔ hakɛ bɛ ka sa ye bi n'i nana k'u b'o fɔ Bacili i bɛ t'i si tɔni kɛ kaso la e cɛkɔrɔba ne y'i ladi ka dɛsɛ i bɛ n ka video bɛɛ lamɛn i yɛrɛ de y'a fɔ n ye ko Balayira walahi n b'i fɛ mɛ i ka kumaw ka farin n'i m'a fɔ Ala k'an so fɔlɔ bɛ jahanama ma Bacili y'a tulo saki a da sigi n tulo la ko Balayira n b'i dɔn n ko yɔrɔ jumɛn ko a bɛ ne dɔn réseau sanfɛ mɛ ko n ka kumaw ka farin dɛ ko n ka essayer ko n ka taa dɔɔni dɔɔni Bacili nin fɔ a bɛ n ka video bɛɛ lamɛn a bɛ n ka video bɛɛ sɔrɔ ne yɛrɛ tun bɛ Bacili ka groupe kɔnɔ ni Ibusi ye ɲɔgɔn dɔn yen de an tun bɛ Bacili ka groupe kɔnɔ Ibusi kelen a ye ɲɔgɔn dɔn yen de i bɛ n ka video bɛɛ lamɛn Bacili walahi mɔgɔ man ka fɛn jugu kanu i mɔgɔ ɲɔgɔn ye ne b'i fɛ i ko ka di ne ye Bacili politiki bila min ye Mali ko in y'a bila Maliens tigɛra aw la de aw tɛna place sɔrɔ tuguni a y'an to yen an k'an ka faso jɔ bi ka fisa ni kunun ye diɲɛ bɛɛ b'a seereya Mali kun kɔrɔtalen don bi Mali bonyalen don bi Mali bɛ ka segin a danbe kɔnɔ bi diɲɛ bɛɛ bɛ ka kɛ Mali fɛ bi aw tile la Maliens tun kɛra ɲɔgɔn tan fɛn de mais bi hali n'i taara sanni kɛ magasin kɔnɔ n'i ko ye Malien de mɔgɔw b'u nɔrɔ la de n'i ko ye Malien i bɛ muso 120 sɔrɔ n'i ko ye Malien ye i y'a faamuya b'a la mɔgɔw b'i nɛmu de n'i ko ye Malien ye mɔgɔw b'u sɔnsɔn i ye de a cɛ de pays de Assimi a cɛ de pays de Assimi ah très bien le Malien mais aw tile la o tun tɛ k'a fɔ bɛɛ tun tigɛra Mali la Zonbugulakaw Bacili nin bila samara donkun ye mɔni ka n'i sɔrɔ e ye nin den baden min wolo olu tɛ baara de la wa e ye den baden min wolo olu tɛ k'e nafa de wa moi je comprends rien den wolo kun ye lafiya e ye den minnu wolo olu tɛ k'e nafa wa olu tɛ k'e mais je comprends pas i tɛ nin bila i kana t'i si tɔni kɛ kaso la
i kana ti si toni kɛ kaso la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an b'a laban ni Buba Fane pour que vidéo kana janya. Buba Fane di Buba Sumaworo depuis n y'a can can a bɛ yɛrɛ ɲɛfɔ kɛ la a y'a lamɛn dɛ n t'a dɔn a ko 70 de b'ale bolo Bamako 70 n ka cɛ bilahi i bɛ fɔrɔntɔ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan 70 bɛ e bolo Sambu Fane bɛ luwanse la 70 bɛ e bolo hali ka kamiko san k'a di Sambu Fane ma ka taa ni n'a ka moto ye baarakɛyɔrɔ la e ma se k'o kɛ Sambu Fane san 10 ni kɔ de kɛ a bɛ ka tagama sen na ka taa baarakɛyɔrɔ la ka bɔ Bagadaji i y'a faamuya b'a la fo Falaja sen na san 10 Sambu Fane yɛrɛ de y'a fɔ dɛ nin so bɛɛ bɛ e bolo e balimaw ma hɛrɛ sɔrɔ e balimaw ma lafiya o b'a yira k'a fɔ nkalonfin don nkalonfin mais bilahi n bɛ ko da e kan garankɛ ma min da Bangolo kan an ka Buba Sumaworo lamɛn tellement que a nana depuis ne y'o de fɔ bilahi ni n ye minɛ i tun bɛ sira min kan i b'a bila depuis n ye Buba Fane minɛ yan Asimi tɔgɔ tɛ k'a fɔ Modibo Kone tɔgɔ tɛ k'a fɔ Gɔrɔbɔ ne tɛ ka monter en puissance la a bɛ ka yɛrɛ ɲɛfɔ de kɛ ATT y'a tɛgɛ di ne ma dɛ n ye miliyɔn 100 ladon Mali kɛsi kɔnɔ dɛ a ɲinana bilahi ni n b'i bila yɔrɔ o yɔrɔ i y'a faamuya b'a la i laban bɛ taa kuma wulu de fɛ ayiwa ni ye n tɔgɔ fɔ ni y'i ye don o don n bɛ n sen fili kɔnɔ a y'a lamɛn wa ne bɛ yɔrɔ min na n tɛna a y'a lamɛn dɛ wa ne bɛ yɔrɔ min na n tɛna don détail ba la ne ni Fachu ka b'u cɛ bien immobilier min bɛ ne bolo en dehors de ce que j'ai donné à ma mère comme cadeau moi j'ai 7 biens immobiliers pour moi-même 7 biens immobiliers ni Fachu ka b'u cɛ 7 biens immobiliers de bɛ ne bolo e ni Ala na kira cɛ ne tɛ dangaden danga safinɛ kunba ye immeuble 6 bâtiment 6 bɛ e bolo e ka tila ka boli k'o bâtiment to e Buba cɛ ye dangaden Sambu Fane kuma fɛn fɛn fɔ i ma tiɲɛ don i m'i ba ɲɛji cɛ i m'i fa ɲɛji cɛ wa i ka kabila ma hɛrɛ foyi sɔrɔ i la i wolokun ma nafa foyi da c'est à dire que i bɛ k'i yɛrɛ ka dangadenya k'o sɛbɛntiya k'o valider immeuble 7 bɛ e bolo Sambu Fane bɛ luwanse la Sambu Fane bɛ ka tagama sen na ka taa baarakɛyɔrɔ i fa e ka immeuble mun nafa b'a la immeuble bɔ e bolo e bolila ka immeuble to yen e cɛ nin ye dangadenya ye dɛ o ye dangadenya ye dɛ Buba wa hali ni e ka immeuble ninnu filɛ ni sara bi sɔrɔ den t'i bolo muso t'i bolo non n ko Buba ni mɔgɔ si tɛ kelen ye diɲɛ kɔnɔ ne filɛ nin ye ni ne sara bi a bɛ fɔ ko n sara de ko ma ban muso bɛ n bolo den caman bɛ n bolo n tɛna n denw bɛɛ nombre fɔ yan den caman bɛ n bolo alihamudulila rabbil alamin cɛ b'u la muso b'u la ni n sara bi olu bɛ n tiɲɛ ta olu bɛ taa si n ka so kɔnɔ olu bɛ n ka duw feere mais ni Buba banna bi jɔn de b'a ka sow ta Mali l'État b'a fara i y'a faamuya b'a la an ka fɛnw kan an ka biɲɛw kan ni sara bi bila i ka so i yɛrɛ komi so yɛrɛ tɛ yen sa ni so bɛ mɔgɔ bolo i bɛ n'i sigi ka kuma ta so yɛrɛ tɛ yen ayiwa e ka hali an ka kɛ so ninnu bɛ bolo bilahi an bɛna an tɛgɛ da o bɛɛ kan du fɛn fɛn b'i bolo an bɛna bɛɛ sɛsi wari fɛn fɛn tun b'i bolo Mali banque la an bɛna bɛɛ sɛsi c'est à dire e bɛ bilahi fɛn bɛna yɛlɛ e la Buba Fane ɲɛ tɛ fɛn min na i m'a fɔ ko so 7 b'i bolo wa déjà an bɛna enquête bila yen ni so b'i tɔgɔ la yen ni so b'i tɔgɔ la yen a so bɛɛ bɛna kɛ Mali de ta ye i y'a faamuya b'a la ni mobili b'i bolo a bɛɛ bɛna kɛ Mali ta ye ni wari b'i bolo kana wari bila banques la dɛ Ala kan'i ci i ka wari bila Mali banques la walima i ka wari bila kana Ala kan'i ci dɛ e mana fɛn fɛn c'est à dire i mana fɛn fɛn bila ka taa Mali la bi fo b'i bolo an bolo bɛ da bɛɛ kan parce que mandat b'i nɔfɛ mandat de arrêt bɛ e nɔfɛ mandat b'i nɔfɛ i ye jamana dɔgɔya o mandat b'i nɔfɛ ne dangaden kuntigi b'i la n bɛ ko da e kan i bɛ ɲina Asimi kɔ i bɛ ɲina Modibo Kone kɔ i bɛ ɲina comment ça s'appelle Bathily Nyange i bɛ ɲina olu bɛɛ kɔ ni n bɛna nin kalo bɛɛ de kɛ le 28 n bɛ baara daminɛ le 28 lundi sɔgɔma n bɛ ko da e kan garankɛ ma min da Bangolo kan i ni Sidiki Jabate ni fɛn ninnu tun bɛ avion kɔnɔ bɔ an nɔfɛ n bɛna n'olu travaux ninnu bɛɛ ye an ka Buba Sumaworo lamɛn jatigɛ bɛ ɲini k'a faga ka dɔrɔn t'a la waati min na waso bɛ kɛ ne na ko ne k'an baara kɛ ka taa Amérique ne ye Amérique yala ka Miami ninnu bɛɛ kɛ Los Angeles tɛ ka Las Vegas ninnu bɛɛ kɛ Chicago tɛ Amérique dugu baden k'a yala n ma n ba lamɛn trop n b'a lamɛn yɛrɛ yɛrɛ de alimami ba n b'i lamɛn donc n b'a ɲini aw fɛ a ye vidéo partager alimami ba ka nin yɔrɔ in sɔrɔ alimami ba ko maliyɛnw ma ko yanni ka mɔgɔ kɛ i b'a tigi lajɛ k'a ba b'a bolo cogo di a kɛlen don k'a ba minɛ cogo di duwawuden don dangaden don donc n'a y'a sɔrɔ dangaden don i b'a kɛlɛ n'a y'a sɔrɔ duwawuden don bilahi kana kɛlɛ parce que n'i y'a kɛlɛ Ala de ko hali sirifuw ma sirifuw tulo bɛ na
ko n'u bɛ se ka duwawu ta mɔgɔ bolo diɲɛ kɔnɔ ko sirifu ka duwawu ta sirifu ye karamɔgɔ ye dɛ k'u ka duwawu ta duwawuden de bolo ala y'o fɔ alimami ba ne b'i lamɛn dɛ a ko Ablaye Jabate ka sasila bamaba dɔnkili ninnu ne bɛ dɔnkili ninnu fa donna la n ye fa de don a la kelen kelen donc ne bɛ min fɔ dɔrɔn bɛɛ ye fɔlɔ yanni n ka don sujet kɔnɔ nin y'a san 23 de ne yɛrɛ fa mon père biologique ne fa a taɲara bi don in bɛ ka a san 23 ye donc n b'a ɲini silamɛw fɛ u ka duwawu don a ye ala ka hinɛ a la ka yafa a ma ne fa bɛ ban don min na o y'a sɔrɔ ne bɛ bagi la en 2000 jɔn y'i bila nin détail la sariya ma mɛn dɔrɔn n ye bagi sɔrɔ donc a ka saya ni n ka bagi résultat bɔli ma janya ɲɔgɔn na donc c'est une date que je vais jamais oublier o date in kama ne bi kuma ka hommage rendu ne bɛnkɛ ye parce que fadenw dɛsɛra buba la yanni IBK ka bin ne bɛnkɛ bɔra ka vidéo dɔ kɛ yanni IBK ka bin il y a 3 ans Ramsès avait CNT kɔnɔ a bɛ Ramsès ɲininka a b'a confirmer c'est mon grand frère Ramsès c'est mon grand frère Tata Pong a bɛ hakili jigin n yɛrɛ ka n bɛ a lajɔ pour que vidéo kana janya ne de ye a fa ka vidéo kɔrɔ joué mais a tɛ se ka ne ta n tɔgɔ ma a fa ka vidéo kɔrɔ ne de y'a joué i y'a faamuya ba la a fa y'a yira k'a fɔ wolokun t'a la ko nafa t'a la olu ma hɛrɛ foyi sɔrɔ Buba bolo hɛrɛ foyi o ma sɔrɔ Buba bolo a depuis n ye fa kumakan kɛla a kɛra fatɔ ye Asimi tɔgɔ a ɲinana o kɔ Batuli a ɲinana o kɔ min ye Modibo Kone a ɲinana o kɔ hali bi min bila dɛ bilahi n bɛna cancani den ka garankɛ ma min da Bawolo kan i y'a faamuya ba la ko Ramsès ninnu k'olu bɛ CNT kɔnɔ bi e ni ala na kira cɛ e ni mɔgɔ minnu ye denmisɛnninya kɛ ɲɔgɔn fɛ olu bɛ ka Mali jɔ bi Mali kunkan kuma bɛ ka fɔ olu ye olu bɛ ka Mali passement dilan e tɛ hali Mali kɔnɔ i gɛnna ka bɔ Mali kɔnɔ Buba Fane e ka dangadenya a bɛ tɛgɛ de kɔnɔ a bɛ kɛnɛ kan bilahi i ɲɛ bulu 7 bɛ e bolo e sen tɛ se ka don Mali kɔnɔ bi i ba bɛ sa e tɛ se k'i ba kun da Buba Fane e ka dangadenya ka jugu ka tɛmɛ Mali bɛɛ ta kan bilahi wa hali bi danga in ma ku i la fɔlɔ dɛ ni danga in ku i la don o don bilahi i bɛ fini bila i bɛ duloki bila n'an bɛ taa fana bɛ se kafiri ala jugu sago sigilen bɛ i kumakan tɛ se ka ci ka ci e bɛ se ka mun bɔ Asimi ninnu ka ko la e bɛ se ka mun dilan Mali ko la jɔn bɛ tugu e kɔ jɔn bɛ e lamɛn jɔn bɛ e fɛ personne parce que aw de ye jamana in ci aw de ye jamana in jɛni aw de y'an ka nafolow buruja aw de ye fanga jugu dɛmɛ yan ko e taara Chicago i taara Amérique i taara yan fɛ parce que e tun ye politiciens ka sunkuru welelaw de i tun ye politiciens ka kɔgɔ de o de la u bɛ avion benniw d'i ma ka visa n'u ɲini ka d'i ma mais nin bɛɛ kɔfɛ mun b'i bolo i bɔra fenêtre fɛ nin bɛɛ kɔfɛ e kɛra jugu sago ye i ye Amérique kɛ dɛ bâtiment 7 b'i bolo dɛ i ni ATT tun ka di dɛ i ni IBK tun ka di dɛ i ni Karim tun ka di dɛ nin bɛɛ kɔfɛ mun b'i bolo bi zéro à la base mais danga min b'i kɔ a bɛ ku i la n bɛ nin kalo ani kalo kura vidéo kun bɛ tigɛ ni e ye wala dɔɔnin na n b'a laban ni e ye wala dɔɔnin na e bɛ kɛ o de ye wala dɔɔnin na i y'a faamu n ye min da Rasbati kan ka mago sa ka bɔ diɲɛ kɔnɔ pewu n bɛna o ɲɔgɔn de kɛ e la k'a tila i y'a faamuya b'a la maliyɛn denw n'a y'a ye yɔrɔ o a y'a minɛ aw kana kun ci dɛ aw kana dafara sentiri min b'a cɛ ma dɔrɔn a y'o bɔ a cɛ ma k'a lamaga ka sɔrɔ ka kulusi bɔ a la ka silipu bɔ a la ka jilankolon bila ka yala faransi kɔnɔ n'a y'a ye yɔrɔ o yɔrɔ maliyɛn denw Buba Fane n'a ye yɔrɔ o yɔrɔ i y'a faamuya b'a la a y'a cancan parce que faso kumasuluden don faso kumasuluden don ne de ye Rasbati ta tiɲɛ papa Darame ka so kɔnɔ n y'a gɛn ka bɔ yen Rasa filɛ hali bi kisɛ t'u bolo depuis an bɔra CDR kɔnɔ kɛra jugu sago ye n bɛna o ɲɔgɔn de kɛ e la Buba Sumaworo depuis vidéo 2 y'o de k'i kan Asimi tɔgɔ bɛ ka fɔ tuguni yan Batuli tɔgɔ bɛ ka fɔ wa Modibo Kone tɔgɔ tɛ ka fɔ yɛrɛ ɲɛfɔ de bɛ sen na sisan i mɛ bulu bɛ n bolo dɛ ni ATT ka di e bɛ nin yɛrɛ ɲɛfɔ jɔn ye i bɛ nin yɛrɛ de ɲɛfɔ jɔn ye foyi t'i bolo ka tɛmɛ anw kan foyi wa nafa foyi t'i la hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ wasalamu